Malici abachi ka bologolo chidi aw bena bwa kalama ya abena bwa kalama wati no asro dinye betala kanda pew ikani sigitro ki bomoshi la droga kolashin ni bolo ha bismillahirrahmanirrahim mali be ba fana bache ka dima ibitu wujeni ku so nyimi no asro ka me dine ne to ko dine be de sala so arabu sigile no sangulo lai kana dine me ka dine usana ere fana mbai ka dine usana ere na mo gwa ka chokro ko fe ka dine ku ka wuli ka bo misuru kono ka wuli ka bo ni salibato ene ni galontike fara fara le no mo wuli ka bo ni kelela jo mo wuli ka bo ni kelela jo me se na faso jo awi aw sura suire aw bela jele kurule ka u da dine ko fe an fawde do anga karamo do aka karamo do aw yete dugu to be ka fansi ko na aw be ka ku la shia faransi mi se da wula ka taw deni aw be ka ku la shia faransi mi aw ta do ka fuko faransi yi fara ka bo dine lo de to faransi sera ka wuli jo ante mata ngoni an wasara an ko wasara malika ka ko wasara mandega ka ko wasara jato bugu kele anyo janjonta ibe ka ko kele anyo janjonta ibe ka blara sino alli nay ibe ka jasina ka candidat president an ka tige na rena an irena sire an ko tige ti padal ande dimire ande nere de wala mandega o yo ra ko fo ante na fo fo ando nu anga so ante fe fuye we baranyu manke me ambaro ma munu be ka do nu akli jamaro dine de nyimbala sinon c'est là où c'est que tu vois président de l'embla c'est là où reste ngokuma refort no be deli be intervention ngon mun be intervention to no ya ni dine fara luka ka aw deli ngaw do ko jugu gere ka président ne ka coup d'état ka ka président bla même pas une semaine aw baro ko keba u be ko kebe ka u be ko aw be asu si fem fon fe be ni kula aw fon fe be nyefe ni kula aw be vraiment keba u be ko ay jojugu de flijila ala tun kana ke ka mine ka bla ala tun kana ke ay ko jugu ge na wara mi ngwa kunga chinya matola anga fositala anga mi na ala bala oke ambe wasale ba ima ni rete dimimble amina nzinye ne yele de onda no abana ibe ka kunga boy o kunga ngo objective jato bugu maru kunga sega bo arasa tunga sega vrai visage sega bo ira maula o tunga ngwa kombai abana malika na liti fon vera ya be gagne donc chapeau oni malika ya liti gagne on ba no vera on me mune foto ni fetite aw kana dime fer na jew maliko ya tota domina ni malion na do ga go dine de be ka fasochi nous nana do domina be so ka famille ke o do be so ka wuli ka faso jo ka boli ka kun to la quoi flage mana kle flage so le be kla ka klita ne ke bolle ga mishuno fe am malion be kla ka bolia ka teme jamana to de bela jelega o domina le aywa mandingaw aw yere bora suro kata manden kene munu be manden kene sanfe ani munu tunde manden kene sanfe aw bela jele video kuma men am mandingaw ka professeur ani arabu jong arabu tabolo mau ka professeur nana baro ke sura aw bela jele yame sabula neta fo ngo alako e dalu min te se ka wuli o ala tadi mashi se ka alako dalu wi ngani ya yi ka dalu mau bi ka dalu jenge bu bi nini mau ye dalu kuma na ni mau nana ski dalu sur dalu argument e dimina ou bien e doin e ko ti dado doin dala e ko doin ma famunde e ko doin e kafir de ita so dalu jonjo ne table wa dalu jonjo me mi bolo tay ala kote ay na wa me na kuma ye fa bo ba ka me ka dine ka furu do be dine control no de fa na ngona bi jana ma clé na ba so ne re ba fa poche ko na kana to ini rojo abene re jana ma clé be black marane de ko na wa me na kuma ye fa bo ba ka me ka dine ka furu do be dine control no de fa na ngona bi jana ma clé na ba so ne re ba fa poche ko na kana to ini rojo abene re jana ma clé be black marane de ko sabula awa do to ka on be ala ta fa yake on mandingaw ko en bela jele bi talaba on gatien on bi fon fa avec la ka ko aba banga keleke on ba fo edom parce que nous sommes tellement trop en avance on va avancer mina aw nyeke amba fo edom aba fo kafuru do he nous be ala contrôle nous be islam ya contrôle mais après que aw be klaka na on tay ngona de fo aso on ya fo plus de 2 ou 3 ans bon accès ka ke go mi jamana den to ba ke to ko imaye alni professeur min bena kuma na so kuma min ta na so Martin Luther King de kuma mi fo absinga fo d'après Martin Luther King absingo foti ou bien d'après quelqu'un oh out c'est beau de fo parce que
Fosité malika ma min fo dine ko kuma ina faso ba dama dine ba dama ka ca san saba be ka fo aya gosi ko kafiri do are ka malika ka kele de bi begira malika e bi oui oh ay bo ka fo ay sa ko malika ko ni afo ay fo sa ma so fo ati ko fo parce que awre glana ni ngalo di aw yaw banka bo ngalo ko jila ka taw jo greka ka mausa auto al jenyo na de usama ka bo aw desera ko ke aw turan ngalo ko jila oh kasro ka aw tumi ngalo ko jila kasro aw ba do bi ngalo ka professeur ni anga professeur mana soro ko mufti nefertiti ka keneka karamɔgɔ kɛ bɛ kuma ni silamɛya tɔgɔ de karamɔgɔ kɛ yɛrɛ t'a dɔn k'ale yɛrɛ ye min ye fɔlɔ ni yɛrɛ t'a dɔn k'i ye min ye c'est à dire que quand tu es arrivé là ni policiers y'u ɲininka u b'i ɲininka fɔlɔ min na carte d'identité hali n'o y'a sɔrɔ i ka passeport de don n'o tɛ kun kuma yɛrɛ man ka k'e fɛ quoi karamɔgɔ kɛ yɛrɛ t'a dɔn k'ale yɛrɛ ye kamiti a ko kamiti yɛrɛ ça veut dire quoi c'est à dire que kamiti les kamakaw parce que an bɛɛ de bɔra yen kana mande fila fara bamana an bɛɛ bɔra yɔrɔ dɔ de la kana an bɔra tun bɛ fɔ an ma nous sommes des kamiti anw ye kamakaw de maraka b'a la bamana a bɛɛ quoi c'est à dire k'i kani miiri arasi fosi la n'an ma an bɛɛ de bɔra yɔrɔ dɔ la kana mande karamɔgɔkɛ yɛrɛ t'a dɔn ale yɛrɛ ye min ye fɔlɔ a ko k'ale yɛrɛ ma deli k'o mɛn o mɔgɔ min ma deli k'a mɛn ale yɛrɛ ye min ye est ce que o ni maa bɛ se ka débat kɛ wa nka ale bɛ arabu dɔ fɔ magan ale bɛ arabu dɔ fɔ alikaba kɔnɔ n'o de fɔ a ye ne tɛ diinɛ contre la ne ba fa ne yɛrɛ bɔra diinɛ du de kɔnɔ nka ne bɛ ka ala de ɲini wa n b'a ɲini fana hali ni mɛlɛkɛw y'u jɔ ni ala cɛ n b'u cɛ fara ka tɛmɛ ka taa ala ɲini n b'a sɔrɔ sira fɛn o fɛn kan n b'a ɲini n'o y'a sɔrɔ n b'a sɔrɔ de ko hali k'an sigi ka ala yɛrɛ sɔsɔ n b'o kɛ quoi n b'ale ɲini de parce que ala de y'a fɔ k'an ka kalan i kalan a ye kalan n'aw ma kalan a se k'ale dɔn i bɛ se ka kalan cogo di n'i ma question posé silamɛya de ko question tɛ posé ale kun bugɔli min dara ne ka duguma kalan na a ma da maa si kan parce que n'i ye hali karamɔgɔ ɲininka ko nin kɔrɔ ye de a bɛ gɛɲɛ sigi kun parce que i man ka ɲininkali kɛ dɔnniya min na ni maa man ka ɲininkali kɛ aw yɛrɛ ka question posé aw yɛrɛ kun bani dɔnniya min na tu n'as pas droit de poser la question arabu minnu ni hali silamɛw b'a ko arabu ye kafiriw ye parce que silamɛ bɛɛ bɛ arabu yɛrɛ lagosi nka silamɛ tɛ sɔn maga kɛ silamɛya la hali an mɔkɛw yɛrɛ tun tɛ hɛrɛ da arabu kan nka maga tɛ kɛ silamɛya la et pourtant silamɛw arabuw dun de ye silamɛya ta ka na di anw ma an ko maa minnu ma ɲi i zon ye fɛn ta ka na d'i ma i tɛ zon ɲininka a bɔra n'a ye yɔrɔ min na fɔlɔ wa mandekaw anw kafiriyara tan de malika yɛrɛ kafiriyara tan ko an kana silamɛya ɲininka nin kɔrɔ ye di nin ko in aw bɛ ka nin fɔ o kumana nin kɔrɔ ye di nin ko in kun ye mun ye nin ko in kun ye mun ye k'an kana ɲininkali kɛ anw mandekaw de ko k'an bɛ ɲininkali kɛ o de y'anw bɔ silamɛya la sinon an bɛɛ lajɛlen ne filɛ nin ye n'i ye kuranɛ da ne kɔrɔ ne bɛ min dɔn a la caman ka karamɔgɔ sigilen bɛ misiri kɔnɔ wo ci la yen nɔ bo ci la ka gulokiba jukɔrɔ ne bɛ min dɔn a t'a dɔn ni kuranɛ tɛ hali ne kumacogo i b'a dɔn karamɔgɔ tɛ dugukolo kan dalu min bɛ ne bolo n'an y'an sigi débat ni débat i bɛ se k'a fɔ ba fama de i ye kafiri ye ou bien n tɛ n da don i da la nka débat n b'a da jɔ i la kɛnɛ kan kana da kalama dɛ na i sigi alikaba sanfɛ ka n'i sigi ne ba fa ɲɛna an ka débat kɛ n'i y'a da to na ne yɛrɛ fa walayi bilayi dalu min bɛ ne bolo n tɛna ni kuranɛ ye n tɛna ni bibulu ye n tɛna ni linjira ye n tɛna ni fosi n bɛna ni maaya de ye maaya maaya yiri in de turulen don ne ba fa kɔnɔ a ka ca san 777 ni 77 n bɛna n'o maaya yiri de i ni maaya yiri in dɛ i n'o de bɛ débat kɛ i ni ne tɛ débat kɛ kana ne lajɛ ko ne sigilen don faransi yan a bɛ tubabu de ka dugukolo kan tubabu musoninw de b'a bolo a don a bɔ da manamana kan'o miiri dɛ a miiri dɔrɔn ko nin bɔra min ka se yan karamɔgɔkɛ ale t'a dɔn karamɔgɔ m'a dɔn ale yɛrɛ bɔra yɔrɔ min a n'an ka professeur ka kuma la kunu ani kamitiw ka professeur ka kuma la kunu karamɔgɔkɛ yɛrɛ t'a dɔn k'ale yɛrɛ bɔra yɔrɔ min a ko k'ale yɛrɛ ma deli ka kamiti ko in mɛn a tulo la nka a bɛ kuranɛ dɔ fɔ alikaba kɔnɔ o de y'a to an y'a fɔ ye ne ni karamɔgɔkɛ taar'i sigi karamɔgɔbaw kɛrɛfɛ arabu karamɔgɔbaw ka ɲininka ko karamɔgɔ e yɛrɛ bɔra min a bɛ mun de fɔ a t'a bɔ yɔrɔ dɔn mun de y'o kɛ parce que fɛn dɔw de nana don anw na an bɛnbakɛw n'an fa n'an mɔkɛw la k'a yir'u la k'a fɔ ko aw kana fosi ɲɛɲini hali aw kana ɲininkali kɛ denmisɛnninw an marala ten k'an bugɔ kalanyɔrɔw la an t'an tɛ ɲininkali kɛ ka kow dan kan donc ko min kɛra an mɛnna ka ko min kɛ maa bɛ dɔnkili n y'o de fɔ bi n ka kuma kɔnɔ hali an ka siti kɔnɔ dɔnkili hali n'a man di n'i bɛ k'a lamɛn dɔnkili nin bɛ da i tulo kɔrɔ i b'a lamɛn su fɛ i b'a lamɛn tile fɛ i bɛ obligé ka kɛ dɔnkili in fɛ e mana wuli sɔgɔmada fɛ bisimilahi rahmani rahim wula fɛ bisimilahi rahmani rahim tilegan fɛ kulu awuzu bilaw e bɛ tile bɛɛ ko la i bɛ san ko la tu es obligé a bɛ don i la de a bɛ don i joli siraw ni fɛnw na ka yira tu es obligé o ye kalan bɛɛ n'o donna maa min na ani mankutu minnu fɔra la k'o fara kan kuma minnu fɔra k'olu fara kan ka mankutu ɲumanw fɔ mankutu juguman fɔ si ti fɔ a la ala dun y'a fɔ k'ale kelen dɔrɔn de dafalen don ninnu bɛɛ ala ko ale kelen de dafalen don diinɛ fosi tɛ dugukolo kan diinɛ min n b'a diinɛ denw bali k'a ye taa ɲinini kɛ n'a bɔra anw yɛrɛ ka diinɛ ba in na silamɛya ne tɛ yɛrɛ bɔ a la o sabula ne bɛnbakɛw ba yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ Facebook sanfɛ bafa bɛ ka diinɛ taabolo dɔ de défend ne ni hali ni ala ka mɛlɛkɛw tɛ tiɲɛ kan ne t'i défend
ngam te dina ko la goshi sabula ne ba don maka kuransi kana kulonge kala ndi kulonge ke masika kuransi la ngaka fo de ko ne ka so itama ka fo depuis ne fitini ne be sam biduru labi depuis ne san wolonfila ya ne ka tay ko la ne duguma kala ne ke depuis ne fitini ne banendo ne ma so mi man te so de mamene wa alin karamo ba ko che be che bolo pa mamba bwa ka suna abena to la fli abena to la murti ka faraka ko tanga che fo ko isa karamo te Slame karamu te ka damne malla fo maga ni limi sigira ka debake na dimineti ta he ni kafri de he agona na mesa he ni mita jana mede kono he ni hakli masa ma folo he ni tina fo nyare he ni kuna ngwale do oh na fro ko dine min na ko beka boko kala mo dine min na beni la peine fe bela de bien beka nyon kanun kama e mi o karamu e bise kana do e rejete to ko o beta jana me kono beta e rebe jana me passeport glanga di ikanga mamu mbo jana me sraka e rebe na jana me passeport glanga do lumai e ka ala ko be mi est-ce que ka dîner be ka dîner mi fo ya famia wa oh non so ya famia est-ce que ka dîner vraiment c'est pour la paix oh ambo bla man nga ngap maski kunto e be ka boka foli ka nga professeur gino nga foli bi aklima be ya dokunu ayi ko mi ni ka bla ko de kuma kuma ini mufti ka barok sro mande ga ko keneka ne fertiti ka keneka ayi ko mi ni ka bla ko de tume barola parce que atunte do organiser sabotelite atunte do organiser farafia la gauchilité ale era bora farafia la kala arabude na ale jate alambe bilali min to be qur'ane kono ne bilali ngo arabu ya mine ka ko bode aw bisa ka ko ne bilali de ne bilali bonzon wate muna bonzon mayala parce que ya mine ka ko de bo mao mania balale arabu tabolo la mabo mali dafe folo ou bien mayala folo o ni mi mora mali dafe no yala la ko balale do ala alibi ma fo islam ya de arabu tabolo ma be se ka ke islamé ma be se ka ala do ka ke ala fe ka solite arabu tabolo ka ni mao ma arabu tabolo ka na folo soro sira wala aka muso soro sira wala aka bonya sirle do ala ngaka foko ata don parce que abora bien du to ya e aramade to tato e ay bien kono lawe parce que ni bi mali ko abi kono ko karamo no me mi foko mali dai odi ko bien dai mali tende o de ato anja mando na baka kirikara yangu ya mate me sangele nganyu flipu belula ima senegalais de biseni me do français ya baka mi bala ka baka bisa banduru abeta se kalo flama wa abe fli parce que ibe na réalité de o te ko mi bora sala o te ko mi bena ko ibe na don ka fo ira tuma kila ko ye mi ibe na do ko to de quoi ira akila ko ni afo kunu faya kunu ko ira akila ko parce que ni be phénomène min kono ko be munu na phénomène de kono ko imaya ni ya sara jigi bla sanzara kono ko kada aseba ye kaka sanzara kono parce que abe sanzara ndo aba kono al na be suno la ko kada o be kai ko mais na ya bo sanzara kono katana e batwar lo mon wera de ko ana professeur Gindo aye bara mi ngesro ajara am mande gabbela jele bravo à toi professeur Gindo kamiti uni mande ga ka foli bi ni nana deba no wera la nya nyini fe kana tolérance ke ko mi ye tolérance ka e soro to mi iya mine ko mi ga bla ko ni soro ko mi ka kuma ka demiseni fe nga kana o jawla ble parce que ni o jawla o ta donc afo kibi ko ke ka da bonya kan ma mi te bonya do o bonya kunde voilà donc o ye kamitu ga chebare traore ka kuma go fie ki ka tolérance digi doni ne ko tolérance ke ale ko tolérance zéro voilà donc foli ba o be maniga o Sokomani clé anula ça dépend beni sigiro do mandekene sigira comme d'habitude. Donc mandekene c'est une émission pour promouvoir la culture malienne, la culture africaine. Donc voilà, animée par la reine Nefretiti, la reine mère de Malika Famille. Malika Famille mso bela donc bela jelenga foli bien non. Eh bigarire. Voilà professeur. Oui. Iklobenawa. Voilà, il club mufti là. Ah bana, donc on venait me faire la question me poser kuna. Quelle définition donnez-vous à la religion de façon générale et l'islam en particulier? Voilà, votre philosophie est au courant passé.
Voilà, courant de pensée quoi. Ok. Donc ni se ka doni foya ka mufti bi la mais mufti ko jos. Bwana te moroga. Basite ya yin ga jabi dima donc ma kila yo de fio. Mufti. Yani ji yera soro bi professeur bula abe bune. Abe daw bere so. Awo d'accord professeur am klobila. Donc on a persisté ne bi fo. Awo merci. Voilà donc balma ke mi fana bi li nana asona kananga masala. Awo. Kan kilna falen fale. Awo. Voilà nga foli baye kosebe. Mufti klobala kaka foli biye. Mba mena kojo. Awo. An lame bagaw be mo ba bi kan lame. Awo. Donc an bi foli kuye. Bela jenga klobila. Oh voilà. Bon, mina do kuma na ye ka ɲininkali kɛ religion de la. Awɔ. Sabula min ye religion ye. Bon, an ka kɛ religion ye parce que bibi na ni ye anw ɲininka anw bɛna kuma in bila puisque a daminɛna anw de la ni n ko anw. Parce que diɲɛ danna bi ma diɲɛ dan dɛ. O ye tiɲɛ ye. Tubabu kɔni ka kumaw ka ca c'est des millions d'années. An kɔni an bɛ se ka fɛnw fɔ. N'an mi watu fɔ donc ka tɔto k'an tɔto i b'a fɔ dali masa yɛrɛ ka ko bi cogo min k'an b'a fɔ an b'a fɔ ka tɔto ne ye kuma dɔ y'ale ka kuma na a ko ala yɛrɛ de ko an ka nin kɛ tan an ka nin kɛ tan an ka nin kɛ tan an ko anw ka faamu na ala ka kumakan ma jigin ka di mɔgɔ ma. Komi silamɛw b'a fɔ buna adamadenw ni ye chrétien fara ɲininka olu ko diɲɛ danna adama na o ye diɲɛ den fɔlɔ ye ka sɔrɔ ka mɔgɔ tɔw bɔ adama na. Donc anw b'a fɔ ko mɔgɔ. Voilà bamanankan na komi ne bɛ kuma bamanankan de la. Awɔ maanifin quoi. Ne ma ala tɔgɔ fɔ justement parce que n'an baro in kɔnɔ sisan anw t'a fɔ ala o anw kɔni bɔra an yɛrɛ kalama an ye danni ye. An ye danni ɲɛɲini an y'a fɔ. Ko professeur ɲɛna mun de k'ale bɔ a yɛrɛ kalama k'a fɔ ko ale ye danni ye. Ma mɛn. Ko mun de ye bɔ e yɛrɛ kalama k'a fɔ ko i ye danni ye. Parce que olu t'a fɔ ala o olu b'a fɔ ko dali masa de dali masa. Non mais nana que ça soit dali masa que ça soit julakan que ça soit sabu. Ale jɔn de k'o hakili don ale la a k'a lɔn cogo di ko nin ye julakan ye nin ye nin ye o hakili a bɔra n'a ye min fo ka dali masa lɔn. Non, a ye question min posé ne kun an b'a fɔ de ma ko conscience puisque ala ye mun de di adamaden ma a ye miiri de di adamaden ma o miiri anw ka jate la o ti baganw na donc l'homme est doté de conscience o conscience de b'a to adamaden bɛ miiri ka bɔ ni sira dɔw ye o jaabi de bɛ ne bolo k'a fɔ an karamɔgɔ ye. Awɔ karamɔgɔ. I ye kuma mɛn. Wa n y'a mɛn mais n ma sɔn professeur ka kuma ma dɛ. Kara ne lama firawuna ninnu tile la firawuna min n'a lagosilen de don kuranɛ kɔnɔ firawun yɛrɛ si ma dɔn puisque o ye firawun u y'a kɛ a kɛra tɔgɔ de ye u y'a kɛ tɔgɔ ye alors que firawun tɛ tɔgɔ ye firawun ye titre de ye puisque firawun min tɛmɛna dugukolo kan a bɛ firawun 100 bɔ firawun kelen min ko de don kuranɛ kɔnɔ nous on le sait pas o ma dɔn firawun yɛrɛ si ma dɔn puisque o ye firawun u y'a kɛ a kɛra tɔgɔ de ye u y'a kɛ tɔgɔ ye alors que firawun tɛ tɔgɔ ye firawun ye titre de ye puisque firawun min tɛmɛna dugukolo kan a bɛ firawun 100 bɔ firawun kelen min ko de don kuranɛ kɔnɔ nous on le sait pas o ma dɔn n'a ka di n ye n'an y'an basé tubabuw ka science kan n'u ka recherche diɲɛ daminɛna professeur o ye tiɲɛ ye a tɔgɔ mufti i tulo b'a la i tulo bɛ professeur ka kuma na ko diɲɛ daminɛna Afrique de. Non, a ko professeur ɲɛna ko o kuma tɛ tiɲɛ ye ko ma sɔn o ma ko dunan ma daminɛ Afrique ko Afrique sigira a ma mɛn ba yɛrɛ. A fɔ a ɲɛna ko Afrique sigini ma mɛn ba yɛrɛ dunan ma daminɛ Afrique. Cogo di ta mufti. A fɔ professeur ɲɛna o. Professeur bɛ ale bɛ diinɛ fan min kan ale bɛ diinɛ fan min kan diinɛ fan kelen tɛ. Parce que tubabu ko. Ma tila. Donc c'est pour te dire. I bɛ se ka i sara ala la k'a sɔrɔ i ma i jigi sɛmɛ fɛn na nka n'a ka di i ye fana i b'i jigi sɛmɛ fɛn na ka i sara ala la. Sila
Professeur ɲininka o. Awɔ. Jɔn ka ala tɔgɔ fɔ ale ye ale ka lɔ cogo di ko ala bɛ a b'a fɔ min ye ko ala matigi jɔn ka matigi ni fɔ ale ye. An tɛmɛ n'o kuma kan an kana segin o kɔ la tuguni an bɛ min na dɔrɔn n'a tiɲɛ ko miiri ni tasi dir'i ma ka ban quand même ne y'o de fɔ ale ye o. Sangolo olu y'a kan na o b'a wele cogo di Sangolo. A ko kan jumɛn na. Ko e bɛ Sangolo wele cogo di aw ka kan na Sangolo. An ka kan de bɛ kuma na ale bɛ kan min na ne bɛ kan wɛrɛ de la an tɛ bamanankan de la ale de bɛ ɲininka ko Sangolo kɔrɔ de ye di. Mufti e bɛ ka mun fɔ sa ko Sangolo kɔni ye bamanankan de ye o. O tɛ arabukan ye dɛ. Arabu fana b'a fɔ. Ale ko ale ka kan na n'u ka kan ninnu tɛ kelen ye. Non a ko ala de a ko ala ye arabukan de a y'o de fɔ ko ala ye arabukan de mais olu ka kumakan na olu b'a fɔ ko masangala. Olu ko matigi. An b'a fɔ dali masa. Ko dali masa. Dali masa. Fɛn min ye dali kɛ. Fɛn min ka bon masaya bɛ fɛn min bolo. An bɛ se k'a fɔ ko création. Dali de y'o y'an bolo. Fɛn dɔ bɛ yen nɔ min y'an bɛɛ lajɛlen da. Mais mɔgɔw ka tɔgɔ wele cogo de tɛ kelen ye. D'accord. Ne y'o de faamuya ka kuma na quoi c'est à dire aw. N'olu la ne k'a faamu. Silamɛw b'a fɔ ko ala. Chrétiens b'a fɔ ko matigi. Mais a tɔgɔ kemitiw b'a fɔ ko dali masa. Komi bamananw b'a fɔ dali masa. Bon ni bi yɛrɛ tɛ ne ma kemiti yɛrɛ tɔgɔ mɛn ni bi tɛ. Kemiti kɔrɔ ko farafin de o. A fɔ a ye a ban kemiti to yen i k'a fɔ ko bamanan dɔrɔn. Ko bamanan b'a fɔ dɔrɔn de ko dali masa. Anw fɛ Côte d'Ivoire n'i y'a fɔ bamanan mɔgɔ min tɛ seli kafiri an b'o de wele ko bamanan Côte d'Ivoire. Kafiri bon sisan aw bɛna kɛlɛ parce que munna kafiri kɔrɔ ye mun ye fɔlɔ. Non an tɛ gɛrɛ la dɛ ne ni professeur bɛ baro de la o. O de ka ɲi duba da. A ye tiɲɛ de fɔ an bɛ baro de la. Donc Mufti e dalen tɛ bamananw ka tu la wa tafokuru ni bolisɔnw ni tutu ninnu e dalen t'o la quoi e fɛ tiɲɛ tɛ quoi. Non o ye bandiya baara ninnu ye. Ne dalen t'o la. Bon sisan professeur. Oui. Donc e fana ko kuranɛ tɛ ala kumakan ye wa ou bien ala kumakan don? Non. Kuranɛ tɛ ala kumakan ye. Défaut min bɛ kuranɛ kɔnɔ ni kuranɛ y'a sɔrɔ ala défaut ti ala ka baara la. N'o y'a sɔrɔ kuranɛ ye ala kumakan de ye. Donc défaut man ka ye kuranɛ na. Or défaut 100 de bɛ kuranɛ kɔnɔ. Non défaut foyi tɛ kuranɛ la. An ka kuranɛ filɛ ka taa ban. A fɔ professeur ɲɛna k'a ye défaut kelen pe fɔ ɲɛna kuranɛ la. K'i ka défaut kelen fɔ a ɲɛna kuranɛ na. Ne bɛ n ka mufti de kɔ dɛ. Mufti n bɛna défaut kelen dɔrɔn f'i ye kuranɛ kɔnɔ. D'accord. Kuranɛ kɔnɔ n'i taara sura 16nan na. Sura 16nan haya 8nan. A sɛbɛnnen don ko ala ye bagan sugu 4 de dan. I m'a faamu? Awɔ. Bagan 4 k'olu bɛ taama 2. U ye mun de sɛbɛnnen b'o kɔnɔ? Baw ani sagaw ani misiw ani faliw. I m'a faamu? Donc fali cɛman n'a musoman, ba cɛman n'a musoman, saga cɛman n'a musoman et tout. Est-ce que an bɛ don min na ko bi n'i ye o bɔfɛnw tubabu b'a fɔ ma ko bɔfɛnw bagan misɛnnin minnu n'an b'a mara. N b'a fɔ n bɛna den damadɔ d'a ma n bɛ 10 ɲɔgɔn d'a ma n'a ka d'a ye ne bɛ liste kɛ. Liste 100 incohérence minnu bɛ kuranɛ kɔnɔ ani contradiction min b'a kɔnɔ n b'a fɔ k'a di mufti ma. N bɛna dɔɔnin fɔ baro kɔnɔ mais voilà n b'a kanu après contact ka to an ni ɲɔgɔn cɛ an ka baro kɛ fɛn dɔw kan. Professeur. N b'a fɔ minnu ma ko incohérence ani contradiction. I m'a faamu? Bon o ye incohérence dɔ ye puisque fɛngɛ ti dan tɛ olu ye pardon u ye ɲagamɛw fɔ ka saga fɔ ka ba fɔ ka misiw fɔ. I m'a faamu? Donc ko o 4
ala yo o nani de dan fla o bibe suran pardon mi filla surana abi suran gorona de kono kata haya tani 142 verset 142 katabla 144 bara abbe se ga ay r for 20 au ko dere mega mo Denis ay r 7 adam na donc 1h15 donc voilà donc comment va au boulot 600 adam na non par rapport à la création d'accord donc professeur comment bi boulot mufti ko josan bandiari ka dale da takuguru la dale da ko be bandiari edu fina ko kuranate ala kuma kanyi ne be se ga min fo ma bena joso na minuma olu de bandi oye donc ni bena bandi ma mimi joso ani joso ka ke bandi ay olu ti kelon yo ok ma pour moi ayi bandi do de do mimi joso voilà donc ni bena bandi ma mimi joso i bena kele ma bena flama effectivement i se ka joso ere ke bandi no te bon jo ere mi ale tashido donc professeur nanika dalway kumina eko ko kuranete ala kuma kanyi donc mufti fenenga expliquer comme quoi Kurane ala kumakane sosol bali do wuli bali do non Kurane ti ala kumakane chokorita Kurane ala kumakane mi ne mi fo de mara Kurane kono fen chama de sebena dali masaka barrage kono nana uye kuma dama do ba kono ni ulu tagu lage bo ibina soro ulu ti bamonon kote oye kunun tiede o ti bi tiede o de kama an kongo ba soro Kurane bi seben wati mi la soro famu ma do fen chamana donc adamade na hakili de sebenin ke ni ka famu ma se yoro mi ni ka kodo ma se yoro mi ni sebenin ke effectivement avec l'évolution ibina na kodo tien yo am tega exemple min ta dron oye amba fo ko klebi wuli ko klebi be anga makoro an yere be bora o islami ayede ala mo yere ka makoro ka pega ko ba fo ko klebi wuli abitabe abako mi ni e wulila ka bɔ sende ni sisan sɔgɔma itara ka taa si banyole i m'a faamu komi ko daga yɔrɔ dɔ bɛ yen n'a wulila a bɛ taa si n'a sira a bɛ tila ka bɔ yen ka na ainsi de suite an bɛ don minɛ ko bi siyansi y'a jira k'a fɔ tile ka mouvement tɛ ten tile ka mouvement tɛ ten non bon i bɛna ye kama ni ko n ko fili bɛ kuma na i bɛna ye hali n'i y'a ta sungalo kɔnɔna na u bɛ fɔ sungalo la k'a fɔ k'i bi sun ka taa tile wuli kuma ka taa bɛn a bɛn kuma o waati o dɔnlen de don bon ne ko sun bi don ka taa tile wuli kuma ka taa bɛn tile bɛn kuma bon e ka tilala k'a fɔ ko diinɛ min b'e bolo ko diinɛ in bilala ka na di diɲɛ bɛɛ de ma ka dun k'a sɔrɔ k'a fɔ diɲɛ fan dɔ fɛ tile bɛ kalo 6 de kɛ k'a sɔrɔ a ma bɛn su bi kalo 6 de kɛ ka sɔrɔ dugu ma jɛ donc e ka silamɛya o kɔnɔna na sɛbɛ kuma min fɔra o kuma na olu bi kalo 6 kɛ ka sɔrɔ ma sun tigɛ wa mufti est-ce que kuma faamuya a fɔ fɛngɛ ɲɛna professeur ɲɛna est-ce que tu me comprends dɔ bɛ sanfɛ dɔ bɛ dugu ma a bɛɛ sɛbɛnnen don mais n'i ma don kɔrɔna yɛrɛ philosophie kɔnɔ i tɛ se k'olu faamu ale bɛ teribɔ kuma min fɔra a fɔra ko ala kira cira k'a fatan dunuya bɛɛ li ma Jésus kelen pe de cila Israël denw ma yɔrɔ min na a fɔ a ɲɛna ko yɔrɔ min na ni tere bɛ bɔ fo ka karo 6 su bɛ ko karo 6 o yɔrɔ la an bɛ l'heure compter l'heure 12 n'o dafara yɔrɔ min na an tɛ tere den kɔnɔ an bɛ sun tigɛ o de kosɔn n'i bɛ sun na n'i ɲɛna min na i bɛ sun tigɛ n'i bɛ sun na n'i voyage la n'i bɛ taara voyage n'i bɛ voyage la n'i tɛ se ka sun don condition na i bɛ sun to yen ni bana b'i la bana min b'a to i se ka sun don i bɛ sun to yen. mais normalement mufti bɛɛ kan ka sun ɲɔgɔn fɛ. non bɛɛ ma kan ka sun ɲɔgɔn fɛ donc o la sun fana bɛ daminɛ l'heure 12 le fɔra su la a tɔgɔ de sun na k'a fɔ ko su kora o tɛ o tere bɔra o tɛ o l'heure 12 le fɔra n'i k'a daminɛ 6 heures ka taga se 18 heures i b'i sun tigɛ tere binna wa tere ma bin wa n'i k'a daminɛ 6 heures ka taga se 18 heures i b'i sun tigɛ. mana kɛ cogo cogo faamuyali a nana sa o
Anana. Benawa. D'accord, donc il est RD quoi, il est Sunni clé. Voilà, il est Sunni RD. Ou le Cosson. Voilà, il est Sunni RD. Ou le Cosson. Il y a comme du na Francis. Wati do rame sun tigezan le 21h22 c'est me clébé. Wati do rame sun tigezan le 21h22 c'est me clébé. Wati do rame wuri ka fitri seli ka so du bela e ato de ka so clébé. Wati do rame wuri ka fajar seli si même maka. O be seli 6h maka 7h wati do rame maka clébé mo be na fajar seli. Ka fajar seli si même maka. O be seli 6h maka Segar wat de ramaka clébé mo bena fajar seni. Donc professeur. Attends, ne provara donc a pas mufti. Donc il faut kaka Paris dina nyamgo aki ji anu ka nyokon soro. Ale flega min fo Paris en sumbi do ertan wolo flama e ba kalama e be Paris. E bien ne bien. Oui, tiens mufti. Ertan shi. Non, apa yana o. Apa yana ko ne be kuma ni sharia ne te kuma ni Paris dina nyamgo yide ne te Paris kan yide. Ne Ivoirien de. Okay. Ne be kuma ni dina le dina ne mi lo dina na. Kay min do dina na. Tere bena wa tere ma be wa na ka leri dafara. Aka fitiri leri sela ka ba. Fitiri se ka te ko karo woro. Ese mo se ka si ko me fitiri ko na karo woro wa. Ni fitiri leri sela tere bena wa tere ma be wa na nga leri fle. Ka e tere ma be me fitiri leri sela en fait am suntige. Mais information ti gebe bolo ngo problème binde o de kama ngo religion non ti universelle. Afin la cause universelle parce qu'aujourd'hui Karamo be qu'on appelle Karamo be Europe Karamo be tamana wole ka tourner bora fo Côte d'Ivoire fo kaseya. Mo do pays ulu e Ivoiriens ils sont pas sur les réseaux sociaux, de télévision flé, mais on ka wajulu o ba flé. Ça vient d'amener na mameo. Et dans les sciences là, donc scientifique ou bien il faut dans tout là parce que néanmoins au tembe professeur ka côté là néanmoins ko dien dara farafinadi. Et refa donc dien dara yoro men folo donc dien den folo joni. Dien dara mi. Mame. Dien den folo joni. Dunia yawa. Wa fo mu ko ma Eve ni Adam Adam. Adam ni a fait le route dans l'argent qu'on les go tuté yo. Non, Adam kunye farafin wa Adam kunye muyi. Couleur du main. Adam tuté farafin de. Adam ko fi na o ka wi ale tigede. Adam kunye couleur du main. Non, Adam tu benbeli. Kake jema. So para tu benbeli. Et donc farafin bora mi sisa. Olu bora kangolo la ka jigi. Kelen jigira o bora o jigira. Adam jigira end. Olu ko so adigira lolu mi bora lolu mi sango la digira na end. Ana muso tunna nyogoma. O histoire ka ja. Wala na kana nyogo yi arafali. Mais Qur'an kono ne koni ya me Adam bi togo ko farafindi. Qur'an kono farafin te Adama yi. Adam yi arabu kanda. Farafina du yara ma me ka lo. Farafin mi ko diara o yere rali. Iga mewa, angana ko dia yere fo ka so yoro mati. Ne koni ne o jate mine muye esclavage kera fait. D'accord. Donc si ça me comment di professeur ma mufti. Adi professeur ma. Professeur mufti Klobila. Ale kan me ka histoire ta kuna sine encore de ale kan me ka ta o de la. Bon professeur en Klobila. Bi matienda. Non. Matienda. Ami agresso. Oh, farafin ka prévu mbe min ba jira ka ko farafin ye min gla dien kono mo shima gla ale shini ambi. O ye pyramide ye Egypte akata la ga pyramide minu jolembe. Professeur mufti Klobala. Hein? Klobala mufti. Ayeni nga kudoro ke Egypte roi, ayeni nga dono ke Egypte roi. Farafin wa tuabulo tunu. Égypte roi ce n'est que les dernières dynasties, 31e dynastie. Histoire en enferra. Ayeni nga sa Egypte o, no ka milo amata nunu mata ntu pyramide lo wadi nunu nawo. Bolo tu gbenno wa bolo tu finno. Professeur Hageto mufti ko Egypte uranu ko fima ngundo wa jema ngundo de ko fima kundo missionologie dama fima ngundo ko fima ngundo mufti ko fara kunye fima ngundo Afrique du kulo be kunye fima
abe Adam na Afrique du Sud ka yelen ka taa fo Egypte pyramide nun jɔra cogo di professeur ɲininka a b'o ɲɛfɔ kɛ ayi mais comme ko farafin ma fɛngɛ ne dun y'a mɛn histoire kɔnɔ scientifique da kɔnɔ ko pharaon nun tun ye farafin de ye Afrique dugukolo bɛɛ kun ye finma abe Adam na Afrique du Sud ka yelen ka taa fo Egypte mais professeur c'est prouvé. D'accord. Farafin tu bi. Mais ta farafina si o mamé o mamé farafin tu bi journal lawo to bu era sona ma ko dien den fole farafin de professeur ni bi wa den fole farafin mun ka farafin to kofe ne be ga yin nga o la tila bon o ko wara wiye quoi o ko wara o ko wara wiye de mufti temindo dina mina le fle ka dunia kanie o dina ju bora mo minuna e nansaraw ka dina ju bora mo minuna yahudiyaw ka dina ju bora mo minuna nyina maya lafiya kun bi farafina wati me wa soro lu kun be ko mo ka bogodum Ibrahima yere soro Egypte chogodi afa yana ko ya tara mu nyini Egypte mufti sona ma ko Ibrahim kumbe Egypte ya abo professeur nyana kwa yo nya ko dama Ibrahim ye Egypte kwa bismillah ko di ko alimo histoire fam kalmo me Ibrahim de Jifu ka Abraham de Jifu ka fin c'est le père on va former ma monothéisme mais allo era soro monothéisme kuma kera Égypte de Afin yana ko c'est-à-dire l'Égypte pharaonique a existé plus de 6000 ans avant Jésus-Christ. Isa mino ye prophète yado Isa ka wati ka koro ni Muhammadu taye ni san keme woro hake Egypte ya ka ko ka barake ko kanyina ma ke ko ka maya ke 6000 ans yani Isa kana 3000 ans de civilisation ke c'est-à-dire Egypte ya ka civilisation ke yani Jésus kana 3000 ans pyramide nunu joli ni masaya min kera ya no mun bi farawana to se qur'ane kono mun bi farawana to se farafin wa arabu wa shifu les égyptiens non timane do donc fimanu ni sarasa gato arabu ya ko fima de saraka to arabu ya mo ko mélanger Égypte fle farafin be alisini non envahissement kera Égypte Égypte envahira c'est-à-dire depuis le 3e siècle avant Jésus-Christ yani Isaka Bangé vers les années 300 attaque de kera envahissement kera oui tanika segi chama de ke afa yana ko ale mufti min fleni ale ne ami dugukolo min ka afoko keleni geleya de ato an wulla ka bo o Égypte na al shini o traso matunu an bora wati mi j'avais l'Égypte et puis j'allais la Nubie ou ba ko yoro do be ko Aswan farafin groupe minu wulila ka boy o ya soro bo grand la kera de o peuplement kera dondoni kay yele kata Égypte kata nema soro en katiki farafin mi nema kono wati mi wa soro na sara e après ka penge mi fo ko abi nyina min ko atrasi bebe afa yana ko ambi domina bi médecine kono médecine afa yana ko foy kuramagla médecine kono ubi baraka ni miye ubi température tani miye ubi tension tani miye ubi opérer li kani menemino ye afa ko ni menenu be ko glalem blale be shit to wabu nana uni fenchama de bora uni gafe bora ka bayeleme ka soro ka kla ka religion inventé ko ray ka sege kana awma ode madon farafin bolo. Donc baro kunti dore anga ñogo bo filila anga na fonu di ñogo ma pour que abo sila me ka professeur ñi nga wo allo awon klubila mufti voilà professeur ñi nga ko fara fu ngana minge ka bo Egypte ko taramine tadi on dara fara fu mbele bora do ma to Egypte to ke to métissage kera métissage kera ali shimina tara mogo nyagamina mogo eparpira ka mais ni yo jate ni ko kibe question poser okuna mais ni yo jate ne afo mufti ali shini na sera Égypte abina ye égyptien couleur égyptien couleur donc marocain on algérien on a quelonte ça dit professeur ne nyabala villa ça dit kata saga faga kulu sanfé ani ka saga faga ni selu sira ni fon a différence est jumɛn
abe fen kelen de parce que a fo mufti ye aha ya do ne afo yana ngo fiye chaman bi kurane kono awo tebana o kun ye kunun ko de ye nan do no kono science na na jira ka fo yoro do bi mi ye bagan ka to ko di procréation awo a sɛbɛlen no kuranɛ kɔnɔ ko bagan bɛɛ danna fila cɛman ni musoman or bagan dɔw bɛ yen cɛya olu ni cɛya ni musoya ils sont deux à la fois bagan dɔw mufti ko ko e kun bɛ fini mun don fini kun tɛ don fɔlɔ la k'a ni fini bɛ don bi qu'est-ce que kelen don wa non c'est-à-dire o ye kuma de ye c'est-à-dire a sɛbɛlen don avec certitude bon ni fɛnw nana jira k'a fɔ bi na min sɛbɛlen filɛ nin ye o kuma ti tiɲɛ donc o de kama ne ko n ko kuma min b'a kɔnɔ donc kuma ninnu caman kan ka sɛgɛsɛgɛ bon or ni bi tɛ a fɔ an bɛ don min na ko bi mɔgɔw de maga kana kɛ papier in na ko fɛn fɛn bɛ kuranɛ in kɔnɔ kuma kuranɛ in kɔnɔ ko ala kumakan de don k'a si tɛ wuli or a caman de wulilen de don bref o ye kelen ye. voilà k'a wuli ni professeur le fɛ sinon a ma wuli anw fɛ. Bon mais parce que n'a wulila mɔgɔ minnu ye san ba kelen ni kɛmɛ naani kɛ professeur ne ye sagako min fɔ aw mɔgɔw bɛ saga faga village jo la ani anw bɛ saga faga ka taa saga faga kulu sanfɛ ou bien k'a faga a tɔgɔ ni mɔgɔw bɔra Makan ka saga faga a différence ye jumɛn ye ne fɛ a bɛɛ kɔni ye joli bɔn de ye quoi mais u b'a c'est à dire genre ne y'a jateminɛ bamananw bɛ saga faga sisan n'u ka jo u bɛ jo sɔrɔ u bɛ saga faga ka bagan joli bɔn duguma ka a bɔn fɛn kan silamɛw fɛnɛ fɛ ne ɲɛ b'a la u bɛ saga kelen de faga n'u bɔra Makan mɔgɔw b'a sogo dun donc ne yɛrɛ fɛ a différence ye jumɛn a bɛɛ ye saga kelen de o a bɛɛ ye fagali kelen de o a bɛɛ ye joli bɔn kelen de o ou bien bon min jaabi ou bien question posée ka ɲɛ de a sɛbɛnlen don i ka kuma faamuyara o d'accord i ka kuma faamuyara o parce que silamɛya jɔra jɔsɔn de kan bon jɔsɔn de kɔnna u nana jɔsɔn sɔrɔ yen donc silamɛya jɔra jɔsɔn kan donc pratique min kun bi jɔsɔnnaw bolo o pratique ninnu caman adaptera ka don religion kɔnɔ sagafaga in y'o dɔ ye puisque i filɛ ka sagafaga in min fɔ Ibrahima de n kan ka a den ko a sogo dara a ra o sɛbɛnnen bɛ o ye kuranɛ suran 37 de ye a haye sɛmɛni 2 a ko a den ma n'o ye Ismaila ye ko ala ye sogo dara ko ale kan ka Ismaila kɛ saraka ye justement parce que o waati o y'a sɔrɔ yahudiyaw chrétiens silamɛw bɛɛ de kun bɛ mufti la bila o y'a sɔrɔ waati professeur ɲininka o n tila ne ma tila n ka jaabi la o non n bɛ fɛ ka non kuma kelen ninnu cɔ ko o tuma livre t'ale yɛrɛ olu y'a di na ni livre t'a wa bon ne ma tila n ka fɔ kuma et puis a ye question min posé n bɛ tila ka jaabi n y'o de f'i ye donc o waati y'a sɔrɔ diinɛ minnu bɛ ninnu bolo arabuw ni juifs ni chrétiens ninnu bɛɛ o y'a sɔrɔ olu tun bɛ mɔgɔw de faga u ka jo kan i y'a faamu wa donc o y'a sɔrɔ olu tun bɛ mɔgɔ de faga u ka jo kan donc a tun bɛna a denkɛ de faga ala ye n'u tun bɛ fagali kɛ o hali u tun bɛ denyɛrɛninw bila ka o bila tasuma na u ka jo dɔ tun bɛ ko molok o tɔgɔ yɛlɛmana ka kɛ mɛlɛkɛ ye kuranɛ kɔnɔ donc a ye kuma in fɔ den ye den ko ko ni min fɔra i ye ko donc i k'a kɛ ten ko ne jɛnna n'a ye den ɲɛ sirila ko a bɛ na den kan tigɛ ko jibirila jiginna ka na saga dɔ di bon pour te dire ni kuma ye min filɛ nin kuma kelen bɛ chrétienw ka bible kɔnɔ chrétienw ko Isaka de kun kan ka faga saraka kɛ saraka ye ala ma musulmanw ko a tɔgɔ di Ismaila de kun kan ka faga musulman ma donc a fila la anw t'a dɔn min ta ye tiɲɛ ye i m'a faamu nin fɛnɛ bɛ chrétienw fɛ yen laya min filɛ nin ye donc laya de nana ka na o sacrifice nin remplacer officiellement laya saga in donc jɔsɔn modèle dɔ de don i m'a faamu awɔ donc n'i y'a jateminɛ mais parce que ni jɔsɔnna b'a ka jɔsɔn dɔ bɛ sɔn ni hakili dɔ de ye wa a bɛ sɔn ni miiriya dɔ de ye o
a korote doro kibi bagan bonani na ou kibi joli ke jirukurun ka non, ça n'a rien à voir. Donc ni islamé saka faga ka joli ke boko kan yoro mi. No ma ko joson ye donc josona min fana bi ta chef faga wala kelen ka ba faga ka joson ne ma do fana bi ka ko yoro mi puisque a fana ba di fendo de ma abadi hakilina do kan abadi la nyini do de kan. Ma fa mo. Donc abe kelen nklalo la mina mina mufti jabi parce que problème yende religion non de yemo kota otajira ale ma ko joson ye bandia religion non yemo kota otajira religion de otajira ni muye ko ala kumana donc même baby ni ronde no fe awo abi mu no fe fana ko be 17 be donc ni ko be kuma doron ubi gafe ne taga yege ala kuma kan flani ere bo ro soro yera ha gafe ni taga ala kuma kan yera flani donc professeur Semisi non de una ko de ko professeur nyana o yoro be mi aka gelene Sila. awo Sila. awo globila mufti Voilà, professeur Nyenga, est-ce que il a fait un peu d'école, s'il vous plaît? Mais ça gagne quoi? akalana de Non, à école que non? awo Non, comment t'as remarqué? À école que wa? professeur ki école ke wa nea oh ne école ke oh ka école ke Il a un cahier, il a un livre de leçons. Livre de Babou, là, tu veux leçon Tamina. ika kuma fo ke mufti question Pourquoi il a dit ça? Et alors, c'est là, il est bon, professeur Dia, pourquoi il a dit? Oko ni jago ni be ko la ko forcément noti ibe noti ta ma fi mufti ka bingalin terane ko jugun kuma sisan yɛrɛ da mina se kuma yɛrɛ koloma yɔrɔ Voilà, donc allez à livre niqué. ne ye kuma dɔ ko mufti ye ne hakili la a kuma in bɔla n y'a ta développement n y'a développé lamɛn n ko y'a dɔn ne y'a fɔ n ko ala ma dɔn awo bon anw ka faamu na anw ka yecogo la ala ka fɛn min ma sɛbɛn o de ka can ka tɛmɛ min sɛbɛnna kan a ka dɔɔni kɔnɔ an ka sɛbɛnni bɛɛ fana tɛ ko tiɲɛ don dɛ puisque buna adamadenw de y'a sɛbɛn a bɔr'olu de la n'a dun fɔra ko i ye buna adamaden ye k'i ye ji min o bɛ an ka kumakanw kɔnɔ o b'an ka zanaw kɔnɔ ko c'est-à-dire fɛn o fɛn bɛ fiɲɛ minɛ k'a bila ko i bɛ se ka fili i bɛ se ka fili donc ala ka dan o ma donc n'a fɔra ko fili yera gafe kɔnɔ mɔgɔ man ka sɔsɔli ko la donc an ka preuve c'est-à-dire preuve tɛ ko ni mais n'o de don déjà an yɛrɛ professeur na mais ma a fɔra ko jibrila de tun bɛ bɔ sanfɛ ka na fɛnw dicté i jɔ sa jibril an ka jibrila to yen an ka jibrila to yen parce que ale bɛ fɛ ka référence kɛ papier a bɛ fɛ ka référence kɛ livre i y'a dɔn ça c'est un support physique mɔgɔ bɛɛ ɲɛ bɛ fɛn min na an yɛrɛ bɛ kuma min bɛra min ye ala ko ye o an m'a ye o mɔgɔ si m'a ye an n'olu bɛ fara ɲɔgɔn na yɔrɔ min an b'a fɔ de ala ye sɔminfɛn de i bɛ sɔmi ala la i bɛ ala baara n'o ye nka i t'a ye nka est ce que o y'anw bali ka da ala la wa ayi bon olu yɛrɛ min ni livre b'u bolo n'u yɛrɛ sɔnna ala ko ma a y'a dɔn olu dalen don ala la o mais comme olu ko ala kumana bien vrai que ala ma kuma anw fɛ anw dala la ko ala bɛ yen jɔn de ka ala ko ka bon ni jɔn ta ye ala bɛ kuma kan yɛrɛ mɔgɔ min ma ani ala ma kuma mɔgɔ min yɛrɛ fɛ n'u yɛrɛ sɔnna a yɛrɛ ma k'a fɔ ko fɛn dɔ y'ale dan ko ale bɛ bato ta ka so ma jɔn de ka ala ko ka bon ni jɔn ta ye ɲininkali gɛlɛ mais mufti peut-être mufti bɛ se ka dɔ fɔ ne ye o ko la non mufti Abodi ko mɔgɔ min livre tɛ mɔgɔ min bolo n'o yɛrɛ y'a dɔn ko ala bɛ yen ko masangala bɛ yen o de ka ala ko ka bon wa ou bien mɔgɔ min yɛrɛ ye livre ta ka baara kɛ n'o ye ko jɔn de ka ala ko ka bon ka tɛmɛ jɔn ta kan a ko livre bɛ mɔgɔ min bolo parce que n'a fɔra ni livre tun tɛ mɔgɔ min bolo i tɛ taga n'i taara ekɔliso la i tun bɛ se ka français lɔn ou bien ka kalan lɔn fo ka doctorat sɔrɔ i ka dɔn b'i wele la professeur livre le k'a to i ka livre le kalan ka se yɔrɔ dɔ o ka professeuria d'i ma ka nin d'i ma ka nin d'i ma livre ta lɔnni parce que sɛbɛnni fɛn don i ka min sɛbɛnni ye i k'o le kalan ka tɔgɔ sɔrɔ n'a ye
Donc là, aller à Dinana, il n'est pas livre ta livre, avec du rôle que professeur, il faut livre l'histoire et religion là. Et puis, à Camille Fossi ça, pour doter ou ni ça fera au série là, quand ben n'y quel eh ben de ba nanga den wuro dobe aya den ta katrana ya den yi ikolla doba ya den bla kata bara den yala do fana be abe den yu mais den bla yoro le be den bonyo na min tara seneke u be ke seneke lai ni min tara ka tara ikol ke u be ke ikol de mi kalan to be ke karamo de mais otayira ko te ba jotigi be ta ka tara yiri le tige yiri sun tu kono ka kunguro buara ka nya buara ka num buara ka buru buara ka korobara buara ka sem buara ka lo kabala saram mira ka saram fara ka jori bo mati kungurra o wala donc kono no aya sagani nanga faga awon ba sogo tobi ka domu ante ta jori bon ala kunguru la ante jori bon limami kunguru la ida famu awon ba kala tigele ame bismillah le fo kan ka kana tige jodi to kewu ma joli be boduguma ko be sifet 3000 joli be boduguma koni ma ya baboa ouais ama boduguma ni ngene mi parce anga fini fra oh mais peut-être jodi fana ba ta ke no ngania de jodi ba ta ke joli ka aya yi kunguru mi lonno abe semla ka contourner ka tra contourner ka bon aya ala kunguru ka ala lonno ala te bouger o be ta ka tra yi kunguru do lonno toro du kono ko ala be wu mufti e dalento la donc joti ya le joti ya yo ka ta ka bolo meneba mi finyano est-ce que ni yo join son ayela bi jabi wati jabi joti jabi de ala lonno abi kuma wa yiri kunguru de ka kuma ni mo ita yewa donc e dalenta la na mesa e dalenta la tafo munu be kuru ni kunlo folo la nga mo kokorobaw yani silamaya kana ube tafo min kuru ka diba ni kunlo dimi mine ube ni kono dimi muso mine ube ni muso aka ladai na soro eregli kono dimi bala ube ni obe tafo mu na mesa na me donc o tutu min fleni o e donc e fe o te chien quoi ne fe tu bismillah e fanya le chente donc o kuma tafo munu kuru ka di mo ma ngalondo chiente abama do meta mo do na jabira ne kon kamilo to roba to be sebe ka do tafola ne yo to mori kala de garamo be to roba to be na si sebe ni ko na kaya yi ta di mo ba mi ka afenge ka hakri na su fenge wo ko na haya o baraka ko ni o do na mo ra me daji ta ne mufti zamani maswa ngolo bikidi ube kono bi dimi ube dem ube anga moko koroba ku me dem fura munu bo ni dem ku mangene ka sas donc silamate dugu munu nawo mufti o silamate dugu munu nawo olu ku mu dem fura ka chugodi olu ku mu ka bana bato fura ka chugodi olu be ga yiri le tinga yiri flappe ani do flappe kiliyi donc yiri me uto kuma kan fo fala yiri lili tige do dala uto ko jugu yo fla daga do mo yi abi ko te ko tugi ma ebe kuma mi dona na sila ebe jotiya ani fla bo nsoro bawo o to da fla bo kana fla do dagara ka mo ko na isi la ma silu di fla do dagara ka mo ko fara ibadu dagara ka mo ko na isi la ma silu ibo do dagara ka mo ko na yi o te haramu yi o te fuyi oui mais ne be don ni ka question de blanca awo ni question blanca jabira mais jotigi be mun ke jotigi be joli son abe woro do mo dara ka bon joka mo de ma d'accord donc mufti ka basi bon joka abe si check ka bon joka ka kuma ni joyi o de haramu ni bidayo mo mi ka ya fe fa yiri kuru yi ani mo mi ka ta fa ala yi ni dani masai kele no mais mufti ne ko ne mi famia est ce que magan fana nguti joso rodi non mais ibe tara arrière lira
Ay non, mais silamaya nana menana silamaya nana kana makaka ubo ujuso nira awo o tugu lata mu batu kana ubo lata batura o yirima ko bila ala saraka ko be juso minani yiri kunkuni ay defo keme sama ani bi worol tuba al damara awo ijonga batterie chargée folo donc c'est ça professeur amba fika fin jabi de c'est ça donc professeur be se ka kuma be se ki jabi ya abe ka ta ko ma se jabi de Agode ki ka jabi professeur bon ba damna ka kuma labana déjà aller yere ye kuma min fo lui reconnaît que ko tari ba don ka fo nunu ye ziri unde quoi ko ziri ndado ko be ziri ndado la ziri ndado d'accord et puis ça dit avec comme kasolade mɔgɔ min bɛ kaso la c'est-à-dire i y'a minɛ ka da tuga da la a bɛ dibira hali n'i y'a ɲɛsiri k'a bɔ pièce dɔ kɔnɔ k'a bila pièce wɛrɛ kɔnɔ il sera toujours dans l'obscurité an filɛ ka min fɔ il répond c'est-à-dire à quelque chose qui est dogmatique fɛn min n'a sɛbɛnna yɛlɛmɛ cogo t'a la a filɛ ka fɛn o fɛn fɔ c'est vrai kuma de nin bɛɛ sɛbɛnnen de don sauf que ale ti min dɔn ale ti min dɔn ninnu bɛɛ sɛbɛnna lagosi de kama o ye kelen ye awɔ ne bɛ min fɔ mufti ye anw ni surakaw yɛrɛ de tɛ sira kelen kan surakaw ka joko ni anw ka c'est-à-dire anw ka sɔnni c'est-à-dire su ni tile de don u ti ɲɔgɔn tila kan donc e bɛ fɛ ka min fɔ professeur donc c'est comme silamɛya ye surakaw ka diinɛ de ye quoi surakaw ka tradition de ye u ka joko n'u ka fɛngɛ bɛɛ ninnu bɛɛ ye walimɔgɔw de ta ye an ta tɛ puisque min sɛbɛnnen bɛ livre kɔnɔ a t'anw concerné fɛn o fɛn a filɛ ka fɛn o fɛn fɔ a tɛ fɛn concerné n y'o de f'i ɲɛna c'est pourquoi je te dis que livre in kɔnɔ ko c'est pas universel arabu taabolo min tun bɛ arabuw bolo u tun bɛ pratique minnu kɛ nin ye arabuw ka joko de ne tɛna sɔsɔ ni arabuw ka joko de puisque ale ye min fɔ nin ye o ye arabuw ka joko de ye o n'anw ka joko tɛ ɲɔgɔn sira kan u tɛ kelen ye ko jo ɲininkara ko a k'a sen kelen kɔrɔta ko a ko k'a tɛ se ko a k'a bolo kelen kɔrɔta ko a tɛ se o ye théâtre kuma de ye mais o ye arabuw ka ko de ye. donc professeur yɛrɛ fɛ sisan c'est-à-dire silamɛya ye arabuw ka tradition de ye quoi. arabuw ka tradition de don arabuw ka tradition de don. c'est-à-dire silamɛya ye arabuw ka tradition de ye quoi. arabuw ka tradition de don arabuw ka tradition de don. puisque mufti ɲinɛlen bɛ min kɔ mufti hakili la ko ne kalanna école la ne bɛ ka kuma minnu fɔ o ye gafe kɔnɔ kumaw de ye ne bɛna kuma fɔ mufti ye ka nɔgɔ bɔ mufti ka ko la pewu ne mandenka i mandenka kalan wɛrɛw bɛ ne bolo min tɛ surakaw ka kalan ye min tɛ nansaraw ka kalan ye min tɛ yahudiyaw ka kalan ye kalan wɛrɛw bɛ ne bolo min tɛ surakaw ka kalan ye min tɛ nansaraw ka kalan ye min tɛ yahudiyaw ka kalan ye. mun ye bɛnbakɛw ka taabolo kɔrɔ ye. ne bɛnbaw bolo bɛnba kɔrɔmaw k'a ta bɛnbaw la ka na fo ka na bila bi la. o ye mago ɲɛ e ye o bɛ mago ɲɛ e ye. non mago ɲɛ kɔni o ye mago ɲɛ kɔni o ye e bɛ kuma passé de la o n'i ko a ye mago ɲɛ ya o ye passé de ye o. mais mufti ko ne yɛrɛ sigilen b'o de kan. mufti ko k'ale dalen t'o la ko tiɲɛ tɛ. ne lamɛn non parce que i kana parce que e question posé cogo min a bɛ komi bamananya sigilen bɛ joko dɔrɔn de kan tu vois problème bɛ yen de voilà. joko y'a yɔrɔ dɔ ye mais anw ka bamananya an ye mun de fɔ fɛngɛ tɛ min dɔn fɛngɛ tɛ min dɔn peut-être mufti tɛ min dɔn bamananya kɔnɔ n'i bɛ biri kɔmɔ na kɔmɔ ka leçon bɛ yen kɔmɔ ka leçon bɛ yen ala ka tilemantiya o kuma bɛ kɔmɔ kɔnɔ man kelen danba kelen seba kelen sira kelen jo kelen sɔn kelen ala ka tilemantiya o bɛ bamananya kɔnɔ jogo kuma bɛ bamananya kɔnɔ. ne y'o de fɔ le 42 da la mat a b'an bolo bamananya ra mais a ta yɔrɔ ka jan fɛn o fɛn n'o de ye juguman ye i b'a fɔ k'i tɛ sɔn o ma fɛn o fɛn n'o ye ɲuman ye e b'i kɛlɛ o de kan. a y'a jɔ batiri bɛ fɛ ka décharger. silamɛw b'a fɔ k'i bɛ taa baya ta ye tout i bɛ baya ta o ye kalenkan joli ye o ye kalenkan 6 wa kalenkan joli de ye donc n'i ye u fila bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan n'i ye dɔ in diviser par 2 n'u fila faralen ɲɔgɔn kan ka taa bɔ. bita in ma nɔgɔn dɛ. bita in ma nɔgɔn yɛrɛ de a ye hakɛ to. voilà donc professeur. awɔ n tulo bɛ na. awɔ n tulo b'i la e kana n ka mufti sɛgɛn bi dɛ. o de
Sinon mufti te songa na tukunde. Mami an ka tabolo. Ko professeur. Anga kalan silen be ju, c'est-à-dire anga ajisilen be jugo ani maya ani dame de kan. Donc il se ka do kono abo ko ni ala ma nyɔgɔn ye. O ye tiɲɛ. Ango maya ango jugo ango dambe. Kalan min ne bolo. Awɔ. Ni yɛrɛ dumilen no min kan, ni sinsinnen no min kan, ni ne bɛ se ka waso ni min ye, o ye ne min sɔrɔ n bɛnbaw bolo ka jigin. Nansaraw tatɔ la, arabu tatɔ la. Arabu tatɔ la. Non. A taamasiyɛn t'a la. O de kama ne besoin tɛ livre la pour que ka n ka maya kɛ. Non, ne bɛ n ka maya kɛ ka pan livre kunna. Puisque min bɛ ne bolo o bɛɛ sɛbɛnlen tɛ livre kɔnɔ o. Non. Ayi mufti yɛrɛ ko diinɛ kɔrɔ ko t'a bolo quoi, diinɛ kɔrɔ ko. A fɔ ɲɛna o, a fɔ professeur ɲɛna o, a bɛ français y'ale wa? Awɔ a bɛ yan. A bɛ yan kɛ. Awɔ. Bon, komi vraiment ale bɛ a bɛnbaw ya diinɛ le kan, a bɛ a bɛnbaw ya taabolo le kan non? Awɔ. Mais professeur ma ye français ya tugun a ka ɲi so le o. Cogo di tan? A bɛ taa sigi so kɛ. A y'a bɛnbaw ya taga sira o bɛ so le o. N'a tagara du kɔnɔ o. Diinɛ ko ni fɛn ti ɲɔgɔn diinɛ la foi elle est personnelle. Non, mais personnel, mais il est obligé de suivre les règles des blancs. Où il est ici là. Non, les règles des blancs, il a besoin de suivre ça. Pour gagner sa liberté totale, il faut qu'il puisse suivre ce qu'il veut dans la vie, parce qu'il dit que les blancs ils ont pris les Africains en otage, les Arabes nous ont pris en otage. Moi, je crois qu'il doit repartir à sa racine. Non, ne fais mufti. On a dit que dîner. Obi yere de ko dîner tigi de ma. O yere ka fenga mais ani ibe wari ni ube inana ibe baraka ça n'a rien à voir. Moko be bono Aïssa ekijo ne fene o fo. E fene be kan fo ebe français di anodi. Ebe français. No de ku fene kun kan akera to arabu dîner de do fene anga tien fo. Non, arabu dina, c'est arabu dina quand ala trapo, allez à Solamaya, c'est arabu dina ide. Puis les femmes, c'est là. Dina mi ambaka arabu tatede, ala trapo, kurana ko al-arabu, ashaddu kufran wa nifa. Ko nive na fidife, nive nyangbo fe. C'est le pire mécréant, c'est les arabes. C'est écrit blanc et noir dans le Saint-Coran. Ariya mɔgɔw bɛ san 30 kɛ arabu fɛ u tɛ passeport sɔrɔ u tɛ kɛ arabu ye u ma di arabu ye. Professeur fɛn kuma bɛna di professeur fɛnɛ ma mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko professeur fɛnɛ ka kuma donc professeur kuma b'i bolo professeur ni a tɛmɛ soit le professeur est un chrétien il se convertit en islam ou bien il veut qu'on le convaincre ou qu'il devienne musulman. Mais le professeur il ne croit pas. Il professeur qui jabi professeur kuma b'i bolo na mufti jabi na imamu jabi. Ya ye sawa ni an m'an farati. Ne b'a f'i ko an talen don otage de la wa. Farafin min bɛ chrétien la, farafin min bɛ yahudiya la, farafin min bɛ silamɛya la, ninnu de Ibrahima den de ye nin bɛɛ ye. O fadenya kelen de filɛ nin ye u ni ɲɔgɔn cɛ. Ne m'a f'i ɲɛna ko Ismaïla ko chrétien ko Isaka de kun kan ka kɛ saraka ye. Ko u fa Ibrahima de kun kan ka Isaka kɛ saraka ye. Chrétien y'o fɔ, ils le revendiquent. Silamɛw fana ko Ismaïla de kun kan ka kɛ saraka ye. Farafin jɔyɔrɔ de ye jumɛn ye nin ko in na? Farafin jɔyɔrɔ de ye jumɛn ye nin ko in na? Jɔyɔrɔ tɛ ne la wa? Jɔyɔrɔ b'i la kɛ. Jɔyɔrɔ b'i la, i sen fila filɛ yɔrɔ min na a tɛ tɛmɛ o kan. I jɔyɔrɔ filɛ nin ye. I jɔyɔrɔ de filɛ nin ye maa. N'an ka se ɲini ka na. Nin de ye ne jɔyɔrɔ ye lamɛn. Puisque n'i y'olu ɲininka olu bolo ko diinɛ t'u bolo u yɛrɛ bolo ko taabolo t'u bolo u yɛrɛ bolo ko n'u ma tugu tɔw kɔ ko ni ala tɛ ɲɔgɔn ye filiba de bɛ nin ko in na. I bɛna ye finman de talen don otage la c'est-à-dire mɔgɔ minnu bɔra cɛ kelen na olu ka fadenya kɛlɛ min depuis o tɔ de filɛ nin ye dugukolo kan an dara. O fadenya kɛlɛ de filɛ nin an dara. Fadenya kɛlɛ bɛ ban wa? A ka gɛlɛn. O de kama i bɛna ye nin min lagosi nin b'a fɔ nin ta tɛ tiɲɛ nin b'a fɔ nin ta tɛ tiɲɛ puisque kɛlɛ in bɛ se dɔ nin ko ko ale ye ala den ye to min f'i ɲɛna nin bɛɛ source ni Égypte min f'i ɲɛna nin bɛɛ source ni Égypte e ye Marie min fɔ Marie ye Jésus o ye Isis ni fɛngɛ de ye Isis ni fɛngɛ Horus de ye Marie n'i taara Égypte a photo bɛ yen ka na f'i ɲɛna ko
concept ni idée minnu tara Égypte religion kan ka bayɛlɛmɛ ka na n'a ye ko nin de ye ala kumakan ye ou bien ko nin de ye nin ye nin trace bɛɛ bɛ anw bolo a bɛɛ bɛ a si ma tunu komi ale ko papier anw ta tɛ papier dɛ anw taw sɛbɛnlen bɛ kogo de kan a gravelen de don i bi gravure dɔn t'a dɔn bɛ a ɲɛfɔ bamanankan na cogo min a bɛ komi n'i ye bɔgɔ ta ka sɛbɛnni kɛ n'a ye kogo kan i bɛ taa cartouche de sɔrɔ yen kuma ninnu bɛɛ bɛ yen a si ma tunu ala barika la minnu kun bi papier minnu kun bi gafe kɔnɔ u ye olu ta waati min puisque u mɛnna Egypte dɛ u ye san camanba de kɛ yen an filɛ ka ne ka sɛbɛnni min fɔ l'écriture est née en Égypte la religion est née en Égypte la science est née en Égypte bɛɛ ye finman de ye y'a dɔn n ye dɔgɔtɔrɔw ta f'i ye ɲininkali hali sini tubabuw bɛ k'a ɲɛɲini ko c'est à dire pyramide minnu bi Égypte u jɔra cogo di tu vas dans la vallée des rois tu vas i bɛ taa mumi ninnu lajɛ i bɛ taa c'est à dire kabako de don i bɛ diɲɛ mansin bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan bi bi na k'u ka jɔ parce que professeur ne yɛrɛ jateminɛ ni égyptien ka fɔlɔfɔlɔ kun dilan cogo ninnu ta o bɛɛ bɛ anw yɛrɛ ka kun dilan cogo kun bɛ ten an mɔkɛ ne ye ko dɔ sɔrɔ ne mɔkɛ tuluba 2 ni 3 de b'a kun na a kunkolo kun bɛ jigin ka jigin bon ni égyptien ka fɛnw ta i b'a ye an n'u bɛ dɔɔnin an n'u ka surun ɲɔgɔn na dɔɔnin quoi an n'u ka surun ɲɔgɔn na tɛ sa an bɛnbaw de don sa an bɔra ninnu na de sa a ma tunu sa a ma tunu puisque je suis obligé ka yɛlɛ ka taa mufti fana ka recherche ma se olu yɔrɔw ma ne bɛna kuma ale y'a ka kuranɛ kalan de ye ale b'a ka kuranɛ de dɔn donc c'est un enseignement aussi donc a fana ka ne y'o de f'i ɲɛna ne bɛnba taara ka fɛn dɔ to ne bɛnba dɔ bolo o taara k'o to ne mɛkɛ bolo o taara k'o to ne fa bolo o bi ne bolo bon professeur dɔ filɛ k'a fɔ yan nɔ ko bible ye tora de copier tora fana kuranɛ fana ye bible copier ainsi de suite dɔ de filɛ k'o sɛbɛn tora fana ka texte ju parce que a bɛɛ kelen quoi a bɛɛ kelen ne fɛ cartouche minnu bɛ yen prière minnu kun bɛ yen kumakan minnu kun bɛ yen ne b'o de f'i ɲɛna ko kuraw tɛ ni si tɛ ko kura ye a jugura jamana pendant des millénaires a bɔra olu yɛrɛ ko ten a bi texte bɛɛ kɔnɔ tiɲɛ nkalon mana san 1000 kɛ ka taama ni tiɲɛ wulila tile kelen a b'a gɛn ka fɛ o kɔnɔ silamɛya donna Afrique cogo di ni ala ye silamɛya ci bɛɛ ma est ce que a sera kɛlɛw ni mɔgɔ wɛrɛ tubi jagoya la ka don a la wa ne fɛ ni ala kɔni ka diinɛ don a kan ka na n'a ye de normal la quoi en douceur silamɛya nana bengani sira de kan ne b'o de f'i ɲɛna silamɛya nana bengani sira de kan a nana bengani sira de kan u y'a daminɛ kana fɔ ko n ka mufti ye bandi ye dɛ kana o fɔ dɛ professeur ayiwa ni kana fɔ ko n ka mufti fana ye bandi ye dɛ parce que mufti fana ko bandiya don mufti tɛ ne tɛ se mufti ma mufti bi taabolo min kan dɛ a bɛ mɔgɔ minnu bolo dɛ ne n'olu de don n'o tɛ ne ni mufti tɛ o mufti ye ne bandi de ye est-ce que y'a faamu seulement a bɛ bolola de fo k'an ka sama ka b'u bolo de puisque non an tɛ se ka an ka mɔgɔw to ninnu bolo ten sa a tɛ ɲɛ o i bɛ se ka mɔgɔw ɲagami ta i bɛ fɛnkɛ yɛrɛ ɲuman na dabiri.com a dabirilen n'anw dara de ne kɔni fɛ ni kɔni bɛ mɔgɔ don diinɛ a ma se kɛlɛw ni fɛnw na quoi donc c'est là où tu vas voir que ce sont des religions u b'a fɔ ko ce sont des religions de tolérance des religions égalitaires tiɲɛ tɛ cɛ ni muso yɛrɛ tɛ kelen ye silamɛya religion kɔnɔ ma ne bɛ min f'i ɲɛna bi bi in na tradition ko c'est min bɛ anw bolo Afrique ne b'o de f'i ɲɛna nous on avait des déesses muso de tun ye seba ye i bɛna ye bange yɛrɛ kɔnɔ sigati min na o ye c'est à dire den ka baya den ba siga t'o la mais siga bɛ se ka don a fa ka ko la pourquoi c'est la femme qui est à la base suraka ni joli tɛ yɔrɔ yɔrɔ suraka tɛ yen ayi mais mufti yɛrɛ y'o fɔ dɛ mufti ko suraka y'o de ce sont des sociétés violentes u ti foyi ɲini ni nɔgɔya ne de b'o f'i ɲɛna o ti ka pour que k'u lagosi o tɛ dɛ suraka ni joli tɛ yɔrɔ yɔrɔ suraka tɛ yen ayi mais mufti yɛrɛ y'o fɔ dɛ mufti ko suraka y'o de mais ko prophète ko ale ka diinɛ cira diɲɛ bɛɛ de ma ko surakaw tɛ quoi bon o yɔrɔ anw tɛ se ka sɔn ma mun na ma bon tu me diras ni donna dogme kɔnɔ ni donna religion kɔnɔ fɛn dɔ bɛ yen o ti sɔsɔ awa i tɛ se k'o wuli ka bɔ yen puisque ne tɛ se k'a faamu ko masa c'est à dire mari masa ye danni kɛ ka mɔgɔw ka jɛnsɛn
et diɲɛ fantan naani fɛ ka tila ka taa dɔ ka ala ko k'o ju di dɔ ma yen fɛ ka dɔ ka balo di dɔ ma yen fɛ ka dɔ ka kɛnɛya sababu di dɔ ma yen fɛ mais non or olu yɛrɛ dun b'a fɔ de ala b'i dan k'i bila dugukolo yɔrɔ min a b'i balo cogo condition bɛɛ de dilan k'o bila o yɔrɔ kelen na y compris la croyance en Dieu. Y compris ka diinɛ quoi. Voilà. Donc e fɛ diinɛ tɛ se ka bɔ diɲɛ kundo la ka taa diɲɛ kundo la quoi. Non mais ni si sigiyɔrɔ ni ala y'a ye cogo min na ye tout n y'o de f'i ɲɛna o kuma tɛ caman ye o ɲuman ni juguman de don. Juguman ye k'a to yen ɲuman kɛ. Bana. La loi de karma. Depuis wolo kuma o sira ninnu de bɛ bila i bolo. Olu de bɛ bila i ka sira kan. O de kama ko loi kun bɛ anw bolo. O loi ninnu i bɛ taama n'o de ye. O loi ninnu i bɛ taama n'o de ye. Min ye dafiɲɛya ye, min ye juguya ye, min ye haramu ye, min ye nin. Jɛnɛyaw ni kalabanciyaw ni fɛnw quoi. Voilà. O ma se fɔli la o bɛɛ Shetane ye juguya dɔrɔn de. Dɔrɔn quand tu fais le mal et tout, i ni shetane bɛ ɲɔgɔn na kɛ. Bon i bɛna ye min fɔ jugement dernier ko ni shetana ye mɔgɔ min nɛgɛ e bɛ jeni kuma fɛn min ye entraîner ka don kotara mun de bɛ kɛ o la. C'est-à-dire o histoire ninnu don ka gɛlɛn hakili la. O ye lajarabi de sa lajarabi. A don ka gɛlɛn hakili la. Bon sisan ni farafinw sɔnna k'olu ye siya min ye ala ma diinɛ d'olu ma a ma foyi d'olu ma a bɛ se ka c'est-à-dire finman yɛrɛ bɛ se k'a dɔn cogo di ni ne danb'a ye donc ne ani bato ka kan ne kan ka nin sira in de bɔ pour que ni danba bɛ se ka ɲɔgɔn cogo min n bɛ se ka n ka mɔgɔya kɛ cogo min ni finman yɛrɛ ma sɔn k'a fɔ ko fɛn ma bila ale bolo fo olu de ka taa tugu tɔw kɔ e bi Afrique je ne sais pas moi Burkina Faso chinois ka ala batu cogo b'i bolo wali kele surakaw ta b'i bolo yen wali kele nasaraw ta b'i bolo yen fɛ mais incohérence bɔra ma ne kɔni dabali banna comment e bɛ se ka na ka san min fiɲɛna au niveau o ti fɛngɛ ye dɛ au niveau de l'histoire ne ma min faamuya professeur o kɔnɔ ni prophète baw bɛɛ la farafin kelen yɛrɛ t'a la fiyewu mais prophète baw wa prophète caman minnu tɛmɛna farafin kelen t'a la o bɛɛ dogora de a ti fɔ o mais de toute façon farafin ka kara o farafin kana kara o tant que ko min ninnu de bolo a kunyanfan min ninnu de bolo anw tɛ hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ puisque maa jateminɛ sa mɔgɔ minnu nana ka na fagali kɛ k'aw minɛ k'aw siri ka chaîne don aw la k'aw transporter k'aw feere i b'a fɔ bagan i da de tun bɛ yɛlɛn k'a lajɛ ni ɲiw dafalen de don ou bien ni fiɲɛ tira ni fiɲɛ bira i bɛ to yen k'aw minɛ k'aw kɛ bateau kɔnɔ k'aw transporter. Mais tubabu de y'o kɛ mais arabu m'o kɛ ka na n'u ka diinɛ ye. Arabu de non n ko arabu de tun bɛna pimanw minɛ ka taa feere tubabuw ma. C'est bien plus tard que tubabuw wulila ka sira ɲini u yɛrɛ ye ka na. N'a kɛra ten de marchandise tɛ yan. N'i kɛra marchandise a bɛ ninnu ko ko yan'an ka sigi ninnu ka na an ravitailler a y'a jɔ an yɛrɛ k'an yɛrɛ fourni. Kuma ka jan parce que finmaya yɛrɛ ka finman yɛrɛ lajɛ ni jɔnya ka finman filɛ ni jɔnya filɛ professeur i ka dernier mot fɔ parce que video kana na janya pour que n ka mufti ta oui i ka dernier mot fɔ e bɛ mun fɔ professeur mufti ɲɛna est-ce que mɔgɔ bɛ se ka kɛ afrocentriste ye et chrétien ou musulman à la fois sinon pourquoi bon je crois qu'au regard de tout ce que j'ai développé bon a ka gɛlɛn i ka kɛ farafin ye min b'a yɛrɛ fɛ min b'a danbe fɛ min b'a bɔkolo fɛ a ka gɛlɛn i ka ye farafinya ɲuman kɔnɔ ka tila ka ye nin bonda ninnu na a ka gɛlɛn pour ne pas dire a tɛ se ka kɛ a ka gɛlɛn i ka ye farafinya ɲuman kɔnɔ ka tila ka ye nin bonda ninnu na a ka gɛlɛn pour ne pas dire a tɛ se ka kɛ puisque mɔgɔ minnu ye tɔɲɔ se anw ma dugukolo in kan ka lajaba se anw ma ka mangoya se anw ma o ye ni mɔgɔ minnu bɛ nin diinɛ fila in kan a fɛngɛbaw dɛ c'est-à-dire anw ni farafin silamɛw tɛ mais n'olu ma farati olu talen don otage de la ils sont dans quelque chose u yɛrɛ bi ka o passage min n'a fɔ parce que ni taar'i jɔ par exemple an ye seli ye min fɔ sisan e ka t'i jɔ seli wolo kan i k'i ka seli kɛ k'a ban a ka gɛlɛn i yɛrɛ i ka seli kɛ ni surakaw bɛnba dɔ tɔgɔ ma na i ka seli la
puisque ni ye Sabita et tout Musa tɔgɔ nana ni Musa manana fɛn wɛrɛ nana Jésus bi nana ou bien Isa bi nana ou bien fɛn dɔ bi nana ni kilala ni bi n'i ka wurudu ni ka sɔliw kɛ e bi bɛnba wali bɛnbaw de wele i bɛ soli kira ye de bon e ka duwawu la e bi mɔgɔ minnu wele a ka kɛ mɔgɔ ɲumanw ye dɛ mais seulement e ka mɔgɔ ɲumanw de tɛ kuma bɛ yen de e de ka mɔgɔ ɲumanw tɛ i yɛrɛ ɲuman an b'a fɔ an ka bamanankan na ni ko wula ko bɛɛ b'i ba bolo bɛɛ b'i ba bolo kɔni awɔ i b'i fa de wele ka se fo i b'i yɛlɛmɛ ko joli ma i b'u de wele olu kana dɛmɛ don i ma ni ko bilen y'i sɔrɔ kɔni voilà ni b'i fɛ ka duwawu fana kɛ i bɛ duwawu de sama ka taa i bɔkolo ma i bɔra mɔgɔ minnu na i bɛ duwawu kɛ olu de ye pourquoi an bɛ taa kaburu la ka taa an masaw ka kaburu jura ka duwawu don ye pourquoi an bɛ saraka bɔ ka nɛma se an ka sukɔrɔw ma an bɛ saraka bɔ mais silamɛ fɔ o ye bidaya ye dɛ ou bien bon silamɛ bɛɛ tɛ comme o fana o taabolo bɛ yen d'accord voilà mais silamɛya la bɛ yen bon anw kɔni anw b'u bato yɛrɛ de an b'u bato yɛrɛ de puisque an ka mɔgɔya sɔgɔlen don olu da puisque fɛn min b'i se ka anw ni ala surunya ɲɔgɔn na ka anw sɔrɔlali don o ye anw bɛnbaw de ye donc aw farafinw fɛ yen nɔ Dieu, ma mère et les ancêtres prophètes fana mana mago min ɲɛ u b'a ɲɛ u ka mɔgɔ minnu bɔra olu la dɛ olu bɛ mago ɲɛ olu de ye donc il faut k'an fana ta u ka mago ɲɛ an ye ten n bɛ se k'a fɔ a bɛ komi an bɛ luwanse de la diinɛ kura ninnu kɔnɔ quoi i m'a faamu wa voilà an bɛ luwanse de la et puis an bɛ luwanse yɔrɔ min na n'i ma luwanse sara fana tɛ mufti bɛna ne faga ni yɛlɛ o mufti ko jɔsa ye banni ye an bɛ luwanse de la o mais ma propriété t'anw bolo foyi t'anw bolo n b'a f'i ɲɛna anw ye kɔnɔ k'u de y'a ko la quoi ni fiɲɛ cira ka taa yɔrɔ min anw bɛ yen donc an tɛ se ka waso n'a ye quoi ne kɔni vraiment tiɲɛna a nafa yɛrɛ de ka dɔgɔ an kan kojugu voilà ne bɛ fɛ ka non a nafa ka dɔgɔ an kan puisque i tɛna wuli ka baara kɛ ni i yɛrɛ hakilina ye e tɛ se ka i yɛlɛmɛ ni foyi ye bon fo e de bɛ sɔgɔ walimɔgɔw la o de kama c'est à dire silamɛya yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ silamɛya in tɛ kerecɛnya tɛ capitalisme tubabuw n'u ka taabolo ninnu ni si t'anw ka hɛrɛ tɛ nin fɛn ninnu si kɔnɔ voilà donc an bɛ yɛrɛ ɲini de la an kɔni an b'a ɲini an bɛnba kɔrɔmanw fɛ donc u ka dɔn an ye an bɛ se k'an yɛrɛ fosi cogo a bɛ kɛ fana koyi fo n'a sɔrɔ an tɛ tiɲɛ kan dɛ anw ma se mɔgɔ ma o non s'il y a un peuple pacifique au monde et tout finman de don mais plus an bɛ don gɛlɛya kɔnɔ plus i bɛna ye jogow bɛ tiɲɛ plus i bɛ an ka mɔgɔw ye fɛnw na ni dɛsɛra i da balo ni fɛnw na karatu ninnu ni kuntanko ninnu bɛɛ bɛ na o de fɛ o a bɛɛ bɛ sɔrɔ nin de fɛ e kan ka ala deli cogo min san ka ɲɛ samiyɛ ka ɲɛ k'i ka sɛnɛ kɛ ni bi tɛ bɛɛ b'a dɔn ni ye dɔ ka alimami min bɔra ka exemple di ko ale fitinilama ko olu tun b'u ka foro la u y'u ka tiga de bɔn fɛngɛ ka bɔ ka a da ko bamanankɛ n'a ka fali tɛmɛtɔ n y'a dɔn a ka falidenni de ye tiga dɔ ta a taara ɲɛfɛ a sɔmina ko tiga tun bɛ fali in dara a ye juru don falidenni na a seginna ka na o y'a sɔrɔ a tɛmɛtɔ k'a y'olu fɔ ko marakaw k'a ni ce donc a y'a laminɛ olu y'a laminɛ donc a taara a seginna ka na ko ko ne seginna ka na dɛ ko n nana yafa ɲini kɛ aw fɛ ko mun na ko ale ka fali ye u ka tiga ta voilà ko y'o ye fɛn ye ko ti bɛn k'olu ko bɔn ko nin ye bagan de ye a ko n'o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ de don n t'a ta k'a sɔrɔ n m'a ɲini aw fɛ mais bagan ye ne ta de ye donc a y'a ta yamaruya tɛ ne bolo donc ne bɛna ka na yafa ɲini k'aw fɛ a ko bamanankɛ in tun ye kɔmɔtigi de ye a y'a dugu in tɔgɔ fɔ a bɛ fɛngɛw kan a bɛ réseaux sociaux kan parce que a sɔrɔla kɛlɛ in de kɔnɔna na ko alimamiw bɛ wuli ka mankan ci k'u bɛ wajuli la san 100 joli ko mun de ɲɛna jogo la ko donc yan'u k'a fɔ ko olu yɛrɛ ka démissionner ka b'u ka misiri kɔnɔ puisque n'i ma kɛ IBK ma se ka jamana jɔ olu fana ma se ka mɔgɔw dilan olu fana ma se ka mɔgɔw jogo dilan ni u ka wajuli n'u ka kuranɛ voilà ale y'o fɔ donc k'o se a yɛrɛ c'est-à-dire baarakɛɲɔgɔn alimamiw de ma donc n bɛna question fana poser mufti kun question laban mufti peut-on être afrocentriste
et chrétien ou musulman à la fois. Sinon, pourquoi? Non, il faut qu'on soit musulman. Donc, il m'a sûrement quoi? Non, non, non. Donc, il fait, moi, c'est que tout farafien là, qu'à islamé ou qu'à chrétien quoi. Donc, il y a Moi, je sais que tout farafien là, qu'à islamé. Il me sait que tout farafien là, qu'à chrétien. Ay, moi, même ben, tabou in kasa, par exemple, professeur quoi. Professeur, tu as tabou ka seluni, suni, fonke quoi. Faut y là quoi. Non, non, non. Professeur, avec bon cas de PO. Et tu sais que tout chrétien là, qu'à islamé, tu sais que toi, il y a dinan, parce que professeur, aya dinan te professeur taille. Professeur ta avec mi aka dinan le ka hakri to do professeur ra ko ngo professeur ya dinan mi ke aya dinan te ko religion te pour aller ta réflexion ni ida ya avec mo ni bena livre pensée de fena mesa ka koy. Non, non, mais ma foi ne tati libre pensée de ne akilnante de ne bemba wa ni chikina ni fana bo ko le ba bemba ka do ko folo ka ma ko bawo achi sinsi le meminga ne ko bro der na ba to me kuma ke ne ka le la me ne me kuma o te so a to fona me kuma ke non ebe question poser une question ebe question jabe une question ne mufti ne ta be question non ne be nga kuma di fora ne te kuma sila ne te kuma pour der ya kuma ka ni parce que pour der ka kuma nu chama ya grili parce que pour der ka kuma ka kuma bane ma kuma famo e ma foi famia ne ma foi fam parce que pour der ya te dina ere lika professeur de pratica oui ka dura e mufti la be dina kuma parce que professeur ta fe ka seri ata fe ka chrétien ye akon de be otaji professeur we fe ka ya maru le dumu ka ya tuno ke enseignant manke mais non va la fia do o problème be mi il a pas mon donc professeur qui fait ka dynastie le ke donc anu tai mi an yi islamo di islama ni me fe ka ni professeur ba fe ka du islama ya kono ame professeur ku croyer professeur ku ngoroli il a pas mon abema nu ya hakrinanta nu ko gwa kuna ka ala ta do akuna sisa la ilaha illallah do professeur dara ka seri fana ser ni professeur ye ka safo ser ni professeur ye ka pitiri ser na ye ka dikru dama abi wuri diri ke ka ala mi to aya dama masani ka dama masani yere to dama abu wuri ko da fa ni tran mai be lo ibilla ika hamina ko bin no ya professeur bi dunya soro professeur bi lahara soro. Donc ni professeur auta ke donc ko professeur ni ala ti nyoko mbulere quoi wa an sulama kon fe na ma ala ta ke ale ko kwa dama masa dama tigi aw ka dine ke o ko ani ala ti nyoko mbulere aw ka dina kon professeur kon madu an fe kana ne bena ko ngoro li francia la ilaha illallah do professeur dara donc c'est ça ere be to buka jamana min kan e fle ka min fo est-ce que olu sona o re ma folo ala ma mogo si ci kana fo karsa mine ka dia na mandi ala te mo bebeke islamé ne ro di jatimne na kadi ala bebe la maka beke islamé ke le tala wo tala ala ti sanga kuma aban beke religion clean donc na manye ay dowda en feka donc bedi kadi ala bebi ka ala nyini chogo soro beba de iba soro chogo ne ba nyini ti na ntara fene mogo simata yi kana do mimbe lara parce que ambe be fene abe lara ko inde o abela rogol sino to buga jien glanen do mambe ka lahara de nyini donc na manye lahara me nyini moko sita don mimbe lahara na kasigi itara kana mogo de tenga fo kitara kana donc ne refe ni bebe ambebe ala ko kelende la vraiment ambebe ala de deleni du suka sere beba do ko ala be ibi ala wole ni koko yir soro mufti yira fo chogomna ni koko soro be ala indi wole akera chogo to sayede ba wole donc abse ki jabi chogo bela sino to abu gon dalenta ala kula to abu te islamé mais jien fait me bubulo en rebe bulla kana olu no fait donc d'une part religion ko ngoni c'est personnel la foi elle est personnelle ka foko ala de biseka jinga moko deme o engalundi ala te jinga moko sideme moko bi yere de deme be barake quoi o ko ne ka kuma kan quoi mais toujours lié moko do yini ngatro boko kelani sidane bolo ikafri ya de I donda ibuka o ben galundi mufti flene il est démocrate problème yemia awo ulu akila ko bede mago be aljina ina o kelebe bo yoro la no tani mago mufti brother barakalla brother est-ce que be mago mara ya ni ka fu mo jago ya ka do ani ga folo soro professeur ko ale mago to ko aljina na ka fu ta ko ata
professeur nyana ko ta ga dwar jana nan kilna fo me donni professeur yeli bara tira sam ko na soro noti ulu de noti de ko ga zero da mbema ko on so na ga zero da ma chao mais mufti ne ma mi fami ako ko les 5 piliers de l'islam mais bon donc vraiment en émission jo comme jana Gambe mufti merci ay wa mande ko professeur anga bita blano sina awo akambe benichi walay donc vraiment vidéo era jana ko sebe donc mari vidéo jana ko sebe redi nyen na donc vraiment ay